Foli Anthony ambota kadi magazine du Mali alif le boko bela jwan wasina kanu nyang mabo manga kuna fon ulu kene ka bakurba ulu flen Bakurwa kun fola ote dore sa amta tenza otini kaufino akoni la ka fanga fintiro ko koni wili ka jo bilibili ke yoro ko folina amitla kana wala wi fo ta se kuna fana na siro ofisa amido kidal kaufino akoni la ka fongunu kana ko kidal mawuba yoro no wa structure publique yi ko okon boshira kidal kawla de nga gouverneur kon bora kan se kan mai ka gawintiya amitla kana wala wi fo ta se kuna fana la bawna sa witalike wakati na chuko yesa kerengerna ni samia yere kon nala hamtla kana wala nini anga biba kurba son amenye fal kawi aw bisimla kukura anga bamanga kuna fon ulu kenage ina fonya na chukum na bakurwa ulasa état major de l'armée malienne ale yere konni bataki dobo kunu bataki mu yere akonni ayira ka foku fintigla ko konni wili ka job bele ke tenza wa tini kofino kuni asaka lesa okon bataki konnala aka kuma konnala akonni ayira ka foku kele kon ke oke ko kon we ka foku chen kon ko bedu barabulu udere konnala sakore kum konnala ama fintigla ko fogata so bulumnen do makulu kon chena okula fogata se mado fana tana aku kum konnala ko masoro do fere kon majugunu mun me wilika jola nga jamana ukon kono ya fanfe ama fintigla ko kon utesu nogo utenyina shun lo wilika jo ukon tan flala yoro ko felina koni ata kala je majugu mun yere kon began ke waldonke obetalike état islamique au grand sahara fogata se groupe de soutien à l'islam et aux musulmans no betalike jesimi kulle kon began bingal walin takanye sinfinti la khoma kerenkerna yoro mere na lere kon ni Algérie alere frontière kon gasuru koni asaka lesa koni kele ko felin kon halere kon damdina depuis jouer kalo klemwa alin fla ko ga sababu yake dugumbe na wele ko in arfaraka ne alere kon kam neni ni majugun na de ko depuis o de kera ko terroriste kon ko buga wilika ke wale jugu kan yoro sigi bawol na fuko population ka bingal wale takanye siro ko fele fuga tasu wire ga bulu foma kasira odana kula chuguma fuga tase wire ga mobulu mo bese ga mobulu ka mobulu na jo chugumna kasira mo odana kininga po oko konnala ko ni asakale directeur de l'information et des relations publiques no wetalike dur pala no ye colonel Suleiman Damil na alere konni o nyemaisa alere konni ayira kafo ko cheni kana kede ko ni asakale sa ko omme onata belajina ko fintigla ko ku ujo rola de kasira ukolonu fasa kasugo ofili chugumna wala sa ni kele ko dubese ga seba asoro chugumna ko nga kami wakasimne kombi ko albi ku wuli ka jo ko bisina ko nga ko minen do ko ko kon chena fuga ta se ma do makulu fana kontana akoy kon na lasa ko ni asaka lesa aklela ga yira kafo ku ko hiérarchie militaire do betalike fintigla ko am sanfe maula kulu fana kon yira kafo ku be folin bilibili ta ga di fintigla ko made ko bari sabla ko suni kle kulu kon me guni di wala sa faso kon be sega ta ga nya chuma faso ni sega jo chumna ko albi ko ube ufo ka wuli ka jola de ko bari sabla ku be baramna ko jamana dum bela jidin kon be baraku folina katla ka yira kafo ko bela jidin ki teke di nyoma wala sa am sega fintigla ko de me chumna ko bari sabla ku be baramna ko bara nonte ka yira kafo ko bela jidin ga do ke jamana ni wala sa jamana kon be sega kulusma chugumina albi kuna fana na sira ofesa amido kidal kaufino ina fonya fana chugumna bakuru wala sa kidal alere kon gouverneur alere kon bora kaira ka fuko barsabla ko kuma do kon biga circle bollo sira ko no anga réseaux sociaux ye kaira ka fuko jamana maguba yoro do no betalke suka structure publique la ko kon tara kidal kaula de akon bora ninga ni kuma ka sira galunti ade ko barsabla ko mam kon kerani ko enke bayi kayen ke kada kum ka ko betalke ka sira jamana do ka sira akil wasu blola chugumna kasira akili wili bluda chukumna ko barsabla kame wakasimne kumbi kame kele ode konnala de koni konni kuma info ko jamana don kon akili tinasigi ko konnala de ko de okum konnala ko mam konnin kayin dabo kasira jamana don la futine ninga obla finti la kaula ko nga kaba nyini jamana don nufe ku bela jedengi akili sigi ko barsabla ko ga ulu yere konto ni jamana konnala de keren na ko ga ulu yere to kidal konnala de toro fuitna na sega ulu soro ko ulu kon sigi ko te dore de kasira ulu jamana don la kana chomna kunya ye kulu konna na usigi ni roko fe na kote do werede wala so bulu fe mesera la kana chomna kunya ye fana ka fo kulu kon tara ninga usigi ni dugun bela jiden kelengenen kuna no be talike kulu ka gouverneur ko de dore wala salla kana besera sabati roko fe na kulu na kasiga jamana don bela jiden la kana ko fura kulu duna fini na fana ko kasiga jamana don ni fana ko sego la kana no bulu fe ko bingani mana bokoron klebi fo kata se bayangama ko ulu kon beno kasigu la kana ko akili sigi
dangili k'u bɛɛ lajɛlen hakili sigi ko foyi de tɛna olu sɔrɔ ni ka olu to diɲɛ na ko n'i y'a ye ko fɛn y'u sɔrɔ ko fo n'a y'a sɔrɔ olu kɔni tɛ dugumakolo in kan ko nka ko k'olu to dugumakolo in kan k'u sigi n'u hakilina tigɛ pewu ko foyi tɛ olu sɔrɔ ko bari sabula olu kɔni donna fini in na ka se ka jamana lakana ka se ka jamanadenw lakana ko n'i y'a ye ko fɛn fɛn bɛ jamanadenw sɔrɔ ko bɛ tɛmɛ olu fɔlɔ da ni ka sɔrɔ ka olu jamanadenw sɔrɔ ka hakili sigi ni dangili ta ka di kidalikaw bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi ko fɛn fɛn bɛ ka circuler réseaux sociaux sanfɛ k'u kana baara kɛ n'a ye ko bari sabula k'ulu yɛrɛ kɔni k'ulu nakun de don dɛ ko olu kɔni olu b'u ni di jamana in walasa jamana in bɛ se ka kisi don min na. O fana labanw na sa an bɛ taa wagati yɛlɛma ko ale yɛrɛ bunakun ne bɛ tali kɛ météo mɔgɔw ka fɔ la k'a yira k'a fɔ ko u bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ko an bɛ wagati min na ko bi ko bɛɛ lajɛlen de bɛ san kɔni nacogo la dɛ ko de hukumu kɔnɔna k'a ɲinini don jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ ko ni san bɛ kana bɛɛ lajɛlen ka yɔrɔ dɔ ɲini o b'i miiri yɔrɔ min na walasa i bɛ se ka san latɛmɛ cogo min na fo ka taa se maa minnu bɛ yen nɔ k'olu yɛrɛ u bɛ moto boli san kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen k'a dabila dɛ ko bari sabula ko n'i bɛ san kɔrɔ ka moto boli k'i ɲɛ tɛ kɛ sira la ko ye kelen ye i bɛ se ka taa don yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye dingɛma yɔrɔ k'a bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ kasara lase maaw ma dɛ ko olu kɔni ko o tɛ olu yɛrɛ fɛla ye dɛ k'u bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ko ɲina samiya da ye ko a kɔni nacogo k'a kɔni ma ɲi fɔlɔ dɛ ko bari sabula telefɔni fo ka taa bila telew la ko ni san min kana ko bɛɛ lajɛlen k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ nin yɔrɔ kofuli ninnu na dɛ ko n'o kɛra sababu ye ko kasara minnu bɛ a ko kɔnɔna la ko o kɔni kasara ninnu ko caman n'a bɔ a la dɛ ala ta kɔni kɔfɛ dɛ ko de bɛ bataki météo maaw bɛ mun fɔ jamanadenw ɲɛna bɛɛ lajɛlen k'i basigi ni san mina bɛɛ lajɛlen ka yɔrɔ ɲini k'i sigi walasa u bɛ se ka kisi ka bɔ ni kasara jugu ma cogo min na ko an bɛ dugawu de kɛ ala ka samiya in kɔni ka a ɲuman tɛmɛ. Ni de bɛ dan sigi kɛ an ka bi bamanankan kunnafoniw na an sera ka wuli ka jɔ kɛ min na k'a fara ɲɔgɔn kan an b'a fɔ ko aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ.